ye arabe juin kalo tile 17 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati ka ka kunnafoni jɛlo olu kɔnɔ ni an ka bi araba kunnafoni di wagati olu selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi timbre sanni yaasa ka quitus fiscal ale kɔni sɔrɔ ni o ye sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ ko cakɛda walima maa dɔ kɔni bɛ jour la impôt sarali o de kɔni na o de ye siratigɛ la an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don sɔrɔko ani nafasɔrɔ siraw ko ɲɛma ni a bɛ wele ko Aluseni Sanu ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye timbre fiscal ye ko ale baara ninnu kɔni bɛna waleya bɔlɔlɔsira olu sanfɛ yaasa ka aran kuntagalajan ale jɔli dabila fo ka taa se yuruguyurugu ale kɔni kɛlɛli ma impôt sarali kɔni na o de hokumu kɔnɔna na Aluseni Sanu a y'a jira k'a fɔ yaasa ka nin waleya ninnu kɔni dabila fɛn min kɔni ye timbre fiscal ye ni o ye impôt sarali ye ko o baara ninnu kɔni bɛna waleya bɔlɔlɔsira olu kɔni sanfɛ. An bɛ taa Kulukoro ni a jirala k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabɔ ni Afrika Korps mɔgɔw ka jɛ ka baara kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilama 8 su kɔni suturalen kɔni kan u dagayɔrɔ kɔrɔ dɔ kɔni na ni a jirala k'a fɔ ko u dagayɔrɔ in kɔni an ka wolomasiri tabɔw ka ciw kɛra sababu ye ni ka nin yɔrɔ kofɔlen kɔni filen koloci ka daga koloci o de hokumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Afrika Korps mɔgɔ ni an ka wolomasiri tabɔw ka jɛ ka bɔrɔw kɔni siratigɛw la u taara bɔ ni yɔrɔ kofɔlen kɔni kan ni o kɔni tun ye jatigɛ wale tigilamaw dagayɔrɔ kɔrɔ dɔ de kɔni ye min senfɛ u taara bɔ jatigɛ wale tigilama 8 kɔni su suturalen kɔni kan ni yɔrɔ kofɔlen kɔni na fɛn min kɔni an ka wolomasiri tabaw ye o cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ko ale bɛ se ka sabati. Kunu tarata juin kalo tile 16 san 2026 DGCC ni o ye Direction Générale du Commerce, de la Consommation et de la Concurrence ye olu mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka station dɔ ale de kɔni datugu ka sabu kɛ fɛn min kɔni ye ni station kofɔlen kɔni ye bɔtara kɛ a kan k'a sɔrɔ u kɔni b'a la ka taji o de kɔni feere 20 litres bitɔn o de kɔni kɔnɔna na min senfɛ DGCC mɔgɔw kɔni kɛra sababu ye ni ka ni station kofɔlen ale kɔni datugu ka sabu kɛ fɛn min kɔni ye ni station kofɔlen kɔni ale kɔni tun b'a la ka taji o de kɔni kɛ ni 20 litres bitɔn kofɔlen ninnu kɔni kɔnɔ k'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ka yamaruya tɛ o de hokumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ maa o maa ni i kɔni minɛna ni wale ninnu kɔni na i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan. An bɛ taa Diboli yaasa ka kɛnɛyako sabati sifinnakaw olu yɔrɔ an ka wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko juin kalo tile 13 san 2026 Kayi OCS mɔgɔw ka ɲinini baaraw kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda kɛ ɲɛnaminimafɛn yuruguyuruguba 2 kɔni kan min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko nin ɲɛnaminimafɛn yuruguyuruguba fɔlɔ kɔni ale kɔni si bɛ i jɔ san 31 o de kɔni na min senfɛ OCS mɔgɔw kɔni ye tɛgɛda kɛ ɲɛnaminimafɛn comprimé tramadol 160 o de kɔni kan ni ma kofɔlen bolo fo ka taa se fɛn kɔni ye sachet de quiche ni o ye ɲɛnaminimafɛn dɔ ye ale kɔni sachet 7 fo ka taa se produit pharmaceutique kilogramme 61 kɔni ma ale ni sefa wari 26 ani téléphone caman fo ka taa se marifa dɔ olu kɔni sɔrɔla ni ma kofɔlen fɔlɔ in kɔni bolo o de hokumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni ɲɛnaminimafɛn yuruguyurugubaga 2nan in kɔni ye ni ale si bɛ i jɔ san 18 o de la OCS mɔgɔw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka ɲɛnaminimafɛn comprimé 127 o de kɔni sɔrɔ ni ma kofɔlen bolo fo ka taa se sachet de quiche ale 130 ma ale ni furakolo kilogramme 21 fo ka taa se sefa wari 46 o de kɔni sɔrɔla ni ma kofɔlen kɔni bolo fɛn min kɔni ye an ka wolomasiri taba ninnu ye ni o ye OCS mɔgɔw ye u kɔni b'a la ka wulikajɔ olu kɔni sabati kosɛbɛ yaasa kɛnɛyako ale bɛ se ka sabati sifinnakaw olu yɔrɔ ani ka ɲɛnaminimafɛn kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na.
Jɔfɛn bɛɛ lajɛlenlen dafɛn samefɛ farima ni ale an ka jamana artisi lakodɔnnenba ye ni a tɔgɔ ye mamadu sisogo ye a jirala ka fɔ ko ale fatura kunun tarata juin kalo tile 16 san 2026 hôpital du Mali la ka sanga ni bala kuntagala surun dɔ kɔni ye min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira ka fɔ ko a y'a jira ka fɔ ko ale kɔni mangɛnɛ k'a bɛna taa kɛnɛyaso la o de hokumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira ka fɔ kunun tarata juin kalo tile 16 san 2026 fɛn min kɔni ye samefɛ farima ye ale kɔni ka kalifa minɛna a la hôpital du Mali kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ la. A y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la ka sanga ni Rusi jamana ni Ukraine jamana kɔni ka kɛlɛ an bɛ wagati min na i ko sisan kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko juin kalo tile 14 su ka dugu jɛ juin kalo tile 15 kɔni na fɛn min kɔni ye ciw ye olu kɔni kɛra ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min senfɛ maa caman olu kɔni bɔnɛna u ni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kiev jamana kɔnɔna na ni a jirala k'a fɔ ko maa 4 olu kɔni bɔnɛna u ni na ka sanga ni jamana fila ninnu kɔni ka ciw ye o siratigɛ la an bɛ taa Kharkiv ni a jirala k'a fɔ ko maa 5 olu kɔni fɛnɛ bɔnɛna u ni na o kɔni kɔfɛ Ukraine jamana kɔni ka ciw ni ka ɲɛsin Rusi jamana kɔni ma o siratigɛ la u ka ciw kɔni kɔfɛ Ukraine jamana kɔni ka ciw kɛra sababu ye ni ka tasuma kasira ale de kɔni wuli cathédrale de la dormition kɔni kɔnɔna na min senfɛ a jirala k'a fɔ ko finitigila gansan 3 olu kɔni fɛnɛ bɔnɛna u ni na ka sanga ni Ukraine ni Rusi kɔni kɛlɛ min ni a bɛ sen na. An bɛ taa Senegali jamana kan ni a jirala k'a fɔ ko Senegali douane mɔgɔw ka ɲinini baaraw n'u ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda kɛ fɛn min kɔni ye ɲɛnaminimafɛn cocaïne kilogramme 970 ani caman olu kɔni kan jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko nin da kofɔlen kɔni bɛ taa i jɔ ɲɛnaminimafɛn plɛkɛti 844 o de kɔni na ni ale musakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i jɔ fɛn min kɔni ye CFA wari miliyari 58 o de kɔni ye yaasa fɛn min kɔni ye ka kɛnɛya ko sabati Senegali jamana kɔnɔna na Senegali douane mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw bonyanen don kosɛbɛ yaasa yuruguyurugu ale ni ɲɛnaminimafɛn kɔni bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na cogo min na. An bɛ taa Niger ale ni Benin jamana kɔnɔna na ka sanga ni gɛlɛya ni o kɔni tun bɛ ni jamana fila ninnu kɔni ɲɔgɔn cɛ kabini san 2023 wagati la min senfɛ ni jamana kofɔlen fila ninnu kɔni ye u ka frontière olu de kɔni datugu o de hokumu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye ni jamana kofɔlen fila ninnu ye ni o ye Benin jamana ale ni Niger jamana ni jamana kuntigi fila ninnu kɔni ye ɲɔgɔn ye dɔ o de kɔni boloda yaasa u ka bɛnkan ɲini fɛrɛw olu kɔni bɛ se ka sabati min ye u ka frontière ale kɔni dayɛlɛli baaraw o kɔni bɛ se ka teliya cogo min na ni o bɛ tali kɛ Romuald Wandani ni ale ye Benin jamana kuntigi fo ka taa se Abdurahmane Tiani ni ale ye Niger jamana kuntigi jateminɛ olu y'a jira k'a fɔ ko ni waleya ninnu kɔni b'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Benin jamana ale ni Niger jamana ye ko u ka bolodi ɲɔgɔnmɛw olu b'a la ka sabati dɔɔni dɔɔni ka taa a fɛ.
Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka lamɛnli ale ni aw ka kulomajɔ la aw minnu sɔgɔlen don an sanga ni wagati ka ka kunnafonijɛ olu kɔnɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bi araba kunnafonidi olu la aw k'an bɛn kunnafonidikuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dɔw kɛ ala ka basigi ale ni kɛnɛyako sabati an ka jamana kɔnɔna na.